Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nalen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balimaw aw minnu bɛ ka Joliba Jabaranin lajɛ ani aw minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn nin waati in na, an b'aw fo dantɛ foli min na. Bi ye tarata ye limanaw min ye juin kalo ye, ale tile 4 sɔrɔ san 2024. An b'aw fo dantɛ foli min na. Kunnafoni sɛbɛnw lakali waati sera. Limanaw gafe minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw ka don o don wuli ka jɔ walasa jamana kunnafoni ka fara ɲɔgɔn kan ka sɛbɛ nanzarakan na. O kumana anw ye kɛnɛ kan ka se ka bamayɛlɛma aw ye an ka todunkan in na n'o ye bamanankan ye. Sabu n'i y'o fɔ hali n'a sɔrɔla kan caman bɛ Mali kɔnɔ yan, nka bamanankan mana fɔ ka ban, maa caman bɛ yen o b'a yɛrɛya kɔnɔna la. O kumana an bɛ nin kɛnɛ sigi o de kama, min ye kunnafoni sɛbɛnw ye olu kɔnɔkumaw lakale aw ye bamanankan na. O kumana an b'a fɔ yan aw danse aw minnu bɛ k'an lajɛ an ka bɔlɔlɔw fana sanfɛ n'o y'an ka page Facebook ani page YouTube ye, ani radio Joliba bɛ lamɛn Bamako yan, Segu, Sikaso. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An b'a fɔ yan aw danse. Limanaw gafe minnu bɔra minnu bɛ anw kɔni bolokɔrɔ yan o bɛ tali kɛ Le Républicain, Nouvel Horizon, Le Soir de Bamako ani Mali Tribune. Limanaw ni fasiri sɛbɛn damadɔ in an bɛna ninnu lakale sanga 30 kɔnɔna la. O kumana an b'a fɔ yan aw bisimila. An b'a daminɛ ni min ye o ye Le Républicain, ale kumana limanaw fasiri sɛbɛn in ka bi kuma la ko lakanako la Mali kɔnɔ yan yɔrɔ laada la. Min ye finitigiw olu ka kunnafoni bi di yɔrɔ min na n'o ye DIRPA ye bakurunba la u b'a fɔ ten, Direction de l'information et des relations publiques des armées. Ale ɲɛmɔgɔ colonel major Sulemani Danbele ko a ye laada latilen tuguni, sabu kalo min tɛmɛna nin ye n'o ye mai kalo ye. A y'a jira k'a fɔ ko a kɛra wulikajɔbaw de ye min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛyɔrɔw la. N'i ye jateminɛ kɛ Mali finitigiw ka wulikajɔ bonyana, nka limanaw banbanciw fana a bɛ n'a fɔ u fana ye fɛɛrɛ kuraw tigɛ, i n'a fɔ colonel major Sulemani Danbele n'o ye DIRPA ɲɛmɔgɔ ye a b'a fɔ cogo min na. A ko kalo tɛmɛnen in na forces armées maliennes n'o ye FAMA ye u ye wulikajɔ caman de kɛ kɛlɛkɛyɔrɔw la. Colonel Danbele ka fɔ la a ko kunungo yɛrɛ yɔrɔ ɲɔgɔn ye de kɛra u ni kunnafonidilaw n'o ye kunungo ntɛnɛn juin kalo tile 3 ye min ye ɲɔgɔn ye soba min bɛ DIRPA la yen nɔ. A jarala k'a fɔ ko kɛlɛcɛw, sanfɛ kɛlɛcɛw ani duguma kɛlɛkɛlaw limanaw olu de kɛra sababu ye groupes armés n'o ye jatigɛ wale tigilamaw ye k'u ɲini fo u dagayɔrɔ labanw na. Walasa colonel major Sulemani Danbele ka fɔ la wulikajɔw de kɛra sababu ye. Limanaw n'i y'a lajɛ banbanci min ni u ye dankari o la ani u ka dagayɔrɔbaw o de cayara kosɛbɛ. A y'a jira k'a fɔ ko mai kalo tile 3 o kɛra kabi kalo tɛmɛnen daminɛ yɛrɛ la ko FAMA u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen banbanciw binna o kan. O kɔni kɛra sababu ye maa 5 ni tora o la, min ye Mali finitigiw ka bolimafɛn caman o tiɲɛna o ko la, i n'a fɔ colonel major Sulemani Danbele b'a fɔ cogo min na. Waati kelen fana o don kelen a bɛ n'a fɔ mai kalo tile 3 kelen fana na ko mugu min bɛ don dugumakolo jukɔrɔ n'o ye engin explosif improvisé o fana Mali finitigiw taara bɔ o kan. O kɛra yɔrɔ min na o filɛ nin ye Tongolo Kura ani Lutan Kura min ye sɛnɛkɛlaw ye olu ka sɛnɛkɛyɔrɔw la. Ko mai kalo tile 9 min bɛ tali kɛ moto dɔ fana a jarala k'a fɔ ko banbanciw kun kɛlen bɛ ka jan da o moto in na n'o ye moto piégé ye o ni Ɲafunke cɛ kilomɛtiri 25 Tɔnka ani Ɲafunke cɛ. O y'a sɔrɔ FAMA u bɛ wulikajɔ la o kun bɛ ka taa banbanciw ɲini. K'a kɛra sababu ye FAMA mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna olu joginna o fana ko senfɛ. N'i ye jateminɛ kɛ ko maa 2 kun b'a la olu ka joginda kun ka jugu kosɛbɛ.
o tɛmɛnen kɔfɛ mɛkalo tile 15 tɛmɛnen na ko kɛmasina fana Mali finitigiw ka bolofara dɔ tun bɛ lakana la yen nɔ o kɛra sababu ye ka min ye mugu min bɛ don dugumakolo jukɔrɔ n'o ye engin explosif improvisé o kɛra sababu ye k'o dɔ fana tiɲɛ o kɛra ɲaro courant n'i ye jateminɛ kɛ o ni kɛmasina yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 38 ɲɔgɔnna a bɛ taa o la o tɛmɛnen kɔfɛ ko sɔgɔmada joona mɛkalo tile 20 san 2024 a jirala k'a fɔ ko min ye Masina ale bada fanfɛlaw la colonel major a ka ɲɛfɔliw la ko bɔ taara kɛ yen fana bamaciw ka yen nɔ min ye Mali finitigiw ye u sera ka cɛ marifatigi minnu ma lakodɔn k'u sera ka tɛgɛ kɛ o maa dɔw fana na yen nɔ o kɛra tiɲɔgɔnya ye halisa a ka ɲɛfɔliw la a ko o wulikajɔ in senfɛ u ye tɛgɛ kɛ moto 5 ɲɔgɔnna la min ye marifa PM o 12 PKM 1 RPG o 2 ani arajo o bɛ kunnafoni sɔrɔ ni minnu ye ani munition chargeur u y'o caman fana minɛ nka ko yɔrɔ in fana na kɛlɛ senfɛ min ye Mali finitigi maa 3 ye olu ni kɔni tora o la an bɛ dugawu kɛ Ala k'o dayɔrɔ sumaya ani maa 8 o fana joginna jamanaw mɛkalo tile 21 nin bɛɛ lajɛlen kalo tɛmɛnen wulikajɔ minnu kɛra faama fɛ républicain ka kunnafoni kɔnɔna la jamana a jala k'a fɔ kɔ na fana ye ko groupes armés terroristes min bɛ tali kɛ o fana kɛra tiɲɔgɔnya dɔ ye Mali finitigiw kɔ na o fana kɛra kɔ na de jamana ko min ye faama ye maa 2 joginna o la maa 1 o ni tora o la ko mɛkalo tile 23 fana nɛgɛ kanɲɛ 12 waatiw la a jala k'a fɔ engin explosif improvisé o ye mugu min bɛ don dugumakolo jukɔrɔ ko Mali finitigiw taara bɔ o fana ka yɔrɔ min na u k'a ma ko Donbugu Dobugu ale filɛ nin ye n'i bɛ taa Togu ni ɲɔnɔ cɛ kilomɛtiri 46 ɲɔgɔnna ni jateminɛ kɛ colonel major Sulemani Danbele y'a jira k'a fɔ ko o tɛmɛnen kɔfɛ Dire fana mara la a jirala k'a fɔ ko terrorisiw ko u tun bɛ ba sanfɛ u tun bɛ fɛ ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin maa minnu tun bɛ kurun kɔnɔna la limanaw ko nka o fana ma ja sabu u sera ka bamaci ninnu u y'u kunbɛn ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na min ye mɛkalo tile 25 ka déplacé min filɛ nin Jalasagu n'o ye maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ko bamaciw taara bi o yɔrɔ kofɔlen in fana kan kɛra sababu ye maa 19 ɲɔgɔnna o ni tora o la ni jateminɛ kɛ min bɛ engin explosif improvisé n'o ye mugu min bɛ don dugumakolo jukɔrɔ mɛkalo tile 7 sɔgɔmada joona fɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 waati ko faama ko taara bɔ o fana kan limana o kɛra Sikaso n'i ye jateminɛ kɛ Sikaso ni Kuwaro baraji o yɔrɔ fanfɛlaw la ka taa se hali Kucala fana a jirala k'a fɔ yen fana ko bamaciw ni faamaw kɛra ɲɔgɔn na yen nɔ jamanaw n'i y'a lajɛ o mɛkalo tile 11 san 2024 poste de contrôle min filɛ nin ye Tanabugu ko groupes armés k'u taara bin o fana ka polisi maa 9 ɲɔgɔnna olu joginna gendarme maa damadɔ fana olu fana joginna ka taa se eaux et forêts ma maa 1 o fana joginna o ko siratigɛ ninnu na jamanaw n'i y'a lajɛ halisa min ye colonel Sulemani Danbele ka ɲɛfɔliw la a y'a jira k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ka wulikajɔ ye kalo tɛmɛnen na ko n'i y'a lajɛ limanaw ko nka nin bɛɛ lajɛlen la Mali finitigiw sera ka bamaci maa 5 ɲɔgɔnna ko u sera ka olu bɔnɛ u ni na ani a ka ca maa 10 ye olu joginna n'i y'a lajɛ u sera ka min bɛ tali kɛ o kɛra wulikajɔ dɔ de senfɛ bamaciw ka wulikajɔ dɔ n'u taara bi Mali finitigiw kan n'i y'a lajɛ limanaw o fana sera ka kunbɛn o kɛra Kari mɛkalo tile 26 complexe yɔrɔ min bɛ yen ni baarakɛyɔrɔ don limanaw ale filɛ nin Nara mara la ko yen fana u sera ka bamaci min bɔnɛ a ni na maa 5 maa sigiyɔrɔma 10 caman olu joginna min ye bolimafɛn 22 ye o tiɲɛna o fana kɛlɛ in senfɛ min ye PKM n'o ye marifa ye o 11 o minɛna PM 15 LRAC o 4 ani boîte chargeur o fana caman minɛna bamaciw bolo PK
PKM o 15 chargeur 15 ani moto 9 fo ka taa se arajo 3 ma a bɛ fɔ min ma ko arajo TYT ani kɛlɛkɛminɛn caman jamanaw nin kɔni de ye kunnafoniw la kunbaba yɛrɛ ye ayiwa an sera ka min fara ɲɔgɔn kan républicain ye min fɔ nka colonel Sulemani Danbele ka kuma la ayiwa wulikajɔ minnu kɛra ayiwa n'i y'a lajɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ se mission 228 ɲɔgɔnna ma n'i y'a lajɛ limanaw o bɛɛ lajɛlen la a yala k'a fɔ Mali finitigiw chef d'état major général des armées général de division Umaru Jara ale ye kunnafoni minnu di a yirala k'a fɔ ko bonni ko kuma o ɲininkali kɛra colonel Sulemani Danbele la a y'a yira k'a fɔ bonni kuma in a fɔ man di dɛ ni bonni kuma fɔra yɔrɔ a fɔra k'a fɔ ko bamanciw kɛlen bɛ ka daga sigi bonni da la maa tɛ don maa tɛ bɔ nka ko a kuma ka ca nka faamaw olu n'u ka tiɲɛ n'o ye Mali finitigiw ye sigidalamaw fana n'u ka tiɲɛ don nka k'a kɔni bɛ se ka min fɔ o ye k'a fɔ bonni an bɛ don min na ko bi bamanci si kɛlen tɛ ka daga sigi bonnikaw da la maaw bɛ don cogo min na maaw bɛ bɔ ten nka ko duguden dɔw yɛrɛ de kɛlen bɛ ka nin ko in kolokolo bonni dugu da la maa tɛ don maa tɛ bɔ nka yɔrɔ Mali kɛlɛ min don kɛlɛ sugu dɔnnen tɛ i b'a sɔrɔ jugu bɛ maaw cɛla a tɛ se ka dɔn nka ko u n'a ta o ta faamaw n'o ye forces armées maliennes ye u bɛ ka a ɲɛɲini cogo min bɛ yen a bɛ se ka ɲɛ cogo min na n'o tɛ k'a fɔ de ko daga de sigilen bɛ bonnikaw da la dugu kolilen bɛ bamanciw fɛ ko o kuma t'a la jugu de bɛ maaw cɛla a sen tɛ ka dɔn o de ɲɛ bɛ ka ɲini jamanaw kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ le républicain kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko nouvelle horizon ale kumana ko kunungo ɲɔgɔndan min bɛ yen n'u k'a ma ko DEFU diplôme d'études fondamentales ale baaraw sera ka daminɛ n'i y'a lajɛ DEFU san 2024 docteur Choguel Kokala Mayiga premier ministre ale kɔni ye ladilikan di ɲɔgɔndannaw ma kosɛbɛ a k'u ma ko k'u jija dɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔw u k'u jigi fa ni u masaw fana k'olu jigi fa ni jaabi ɲuman sɔrɔli ye DEFU ale ɲɔgɔndanw kɔfɛ n'i y'a lajɛ ɲɔgɔndan yɔrɔ min yɛrɛ bɛ yen ni o de jate dɔnna o ye 2,106 ye o ye centre ye limanaw ko DEFU kɛla ɲina n'i y'a maa hakɛ lajɛ a bɛ se maa 349 ani maa 80 ma o ye ɲɔgɔndannaw ye minnu bɛ nanzarakan kɛ minnu bɛ ka arabu kɛ o bɛ se maa 55 ani maa 800 ani 57 ɲɔgɔnna ma limanaw ka far'o kan min ye Basi Kunu o bɛ Moritani mara la yen fana maa minnu wulila ka bɔ o sigiyɔrɔw la olu ka ɲɔgɔndan bɛ ka kɛ yen nɔ baara in bɛɛ lajɛlen kolomukarila kunungo kalabankurakaw fɛ yen nɔ min ye premier ministre ye ka taa se ministre min bɛ kalanko kunna docteur Amadou Sy Savané ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye ɲina yɔrɔ san 3 tɔ minnu dara ɲinan ta kan maa ma a mɛn k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛra ɲinan fana yuruguyurugu kasa tɛ fɛ ka mɛn fiyewu ɲinan ɲɔgɔndan nɔfɛ sabu CAP n'o ye certificat d'aptitude professionnelle o ɲɔgɔndan tɛmɛna DEFU de dara o kan sisan ko jateminɛ kɛra k'a fɔ ko yuruguyurugu ma ye yɔrɔ si yɔrɔ laadala i b'a sɔrɔ bɔlɔlɔko tile in na WhatsApp groupe ni bɔlɔlɔw sanfɛla la maaw de bɛ sujet feere ɲɔgɔn ma walima k'a di ɲɔgɔn ma ko nka groupe WhatsApp sanfɛ maa ma o ye ɲinan ta in na fo ka na se sisan ma DEFU bɛ waati min na ko sisan limanaw o de ye kunnafoni ye nka waati minnu kofɔra ɲɔgɔndan tɔw fana na o ye k'a fɔ min ye certificat brevet de technicien n'o ye BT1 ni BT2 ye o ɲɛbila ɲɔgɔndanw olu baaraw kan ka daminɛ o fana daminɛna kunungo yɛrɛ juin kalo tile 3 u bɛ to sen na fo juin kalo tile 8 jala k'a fɔ BT1 BT2 ka sigi ka ɲɔgɔndan kɛ n'o ye épreuve écrite ye ko o baaraw o fana kan ka daminɛ juin kalo tile 10 natɔ in ka taa bila tile 14 juma min ye bac ye n'o ye bac technique et professionnel ye o kan ka daminɛ juin kalo tile 20 ka taa bila tile 21 natɔ in na min ye institut de formation des maîtres n'o ye l'école kalandelamaw ye olu ka ɲɔgɔndan o baaraw fana kan ka daminɛ min bɛ juin kalo tile 11 ka taa bila tile 15 la o ye farikolo ɲɛnajɛ ta ye
min ye épreuve orale pratique o bɛ daminɛ juillet kalo tile 19 ka taa bila a tile 22 la limanaw min ye agropastoral BT agropastoral o bɛ daminɛ min ye utu kalo ka daminɛ ntɛnɛn utu kalo tile 26 ka taa bila utu kalo tile 30 la san 2024 ni kɔni baaraw taabolo i n'a fɔ ministère de l'éducation nationale ale y'a ɲɛfɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ɲina ɲɔgɔndannaw ala k'aw bɛɛ lajɛlen gɛrɛjɛgɛ limanaw politikitɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko URD k'a ye san 21 sɔrɔ san 21 sɔrɔ in senfɛ URD ɲɛmɔgɔw ko k'u b'a ɲini jamana faamaw fɛ u k'u jija waati min dira waati in u k'a bonya walasa min ye kalataw ye olu ka se ka kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna la furancɛla fanga dan ka se ka sigi a la n'i y'a lajɛ URD Union pour la République et la démocratie n'o ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma politikitɔn ye k'a ye san 21 sɔrɔ san 21 in na jamanaw ala ma hinɛna Sumala Sise ale ye taabolo min di URD ma URD tɔndenw bɛ o taabolo de kan kunungo a na kɛ san 21 kunungo ntɛnɛn u y'o ɲɛnamaya nka ɲɛnamayali in kɛra a ma kɛ ɲagaɲagaba ye a kɔni kɛra yɛrɛminɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka sababu kɛ jamana yɛrɛ cogoya ye URD ɲɛmɔgɔw de y'u to kɛnɛ kan k'a fɔ k'u bɛ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw fo ka baara caman bɛ u ye minnu kɛ ani fana maa min ye URD bila sen kan n'o ye a tutigɛba ye ala ma hinɛna Sumala Sise la ale min n'a ye URD k'a kɛ politikitɔn ye k'a yanga n'o tiɲɛ tabaw de bɛ Sumala Sise kɔfɛ bi honorable Guagnon Kulubali ale n'a ka tɔndenw k'u bɛ a ɲini furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Asimi Goita a ye fɛɛrɛ caman kɛ dɛ jamana ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ nka halisa fɛɛrɛ tɔ bɛ o ye ko furancɛla fanga waati de b'a la waati ban waati de b'a la k'u jija u ka kalataw kɛ kalata minnu ye kalata jɛlenw ye walasa furancɛla fanga in jamana ka se ka bɔ a kɔnɔna la limanaw min bɛ sɔrɔ kofɔ yɔrɔ ɲɔgɔnye dɔw bɛ to ka kɛ an ka jamana wagandɛba min n'o ye trésor public ye san o san ale bɛ to ka ɲɔgɔnyew kɛ nisɔndiya kɔni b'a kɔnɔ sabu a jarala k'a fɔ ko san 2024 trésor baarakɛlaw olu ka san ɲɔgɔnyew la direction nationale du trésor et de la comptabilité publique kunungo ntɛnɛn k'u ye ɲɔgɔn ye dunanjigiso dɔ la Bamako yan nɔ kuma tun ka kɛ baabu min kan o ye ko trésor public ka bila jɛya minɛ kɔnɔ walasa an ka foroba nafolow olu bɛ se ka don u dondaw fɔ cogo min na baara in dayɛlɛli kɛra minisiri ka nɔnabila min n'o ye Abdoulaye Traoré ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye ka taa se trésor ɲɛmaaba ma o bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan yen nɔ limanaw ni ye jateminɛ kɛ kunnafoni min bɛ yen ne ma a bɛ se k'i hakili to o la o de ye k'a fɔ ko salanko san 2023 tɛmɛnen trésor public sera ka nafolo min ni sɛbɛnni kɛra n'o sera ka ye ɲɛ la k'o bɛ se miliyari 2,443 ma trésor de sera k'o fara ɲɔgɔn kan k'o bila jamana ale wagandɛba kɔnɔna la i n'a fɔ trésor ɲɛmaaba ale b'a ɲɛfɔ cogo min na limanaw o de ye kunnafoni yɛrɛ ma a bɛ se k'i hakili to min na an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ limanaw fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako ale kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ Mali premier ministre kɔrɔ n'o ye Musa Mara ye Musa Mara kɔni ko ko ale ye jateminɛ dɔ kɛ o ye k'a fɔ Mali sanu Mali bɛ ɲini ka na bolo bɛ ɲini ka na bɔ sanuko la sabu nafolo min bɛ taa k'an to sanuko la a ka ca dɛ miliyari 300 ɲɔgɔnna san o san premier ministre kɔrɔ Musa Mara nka fɛɛrɛw b'a bolo a ko kɔsa in na ale ye sɛbɛnni dɔw ye n'o ye rapport dɔ ye kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ n'o ye ONGw ye olu ka sɛbɛnni dɔw kɛra o sɛbɛnni dɔ kɔnɔna la Musa Mara y'a jira k'a fɔ sanu min bɛ bɔ Mali la yan min bɛ doni ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan Mali caman de bɛ yen min bɛ taa ka bɔ jamana bolokɔrɔ a dun jarala k'a fɔ sɛbɛnni minnu kɛra wa jate minnu bɔra limanaw miliyari 300 o tɛ wari denni ye ko san o san Mali jamana o de bɛ taa furu ka bɔ an kɔrɔ an tɛ min y'an ɲɛ yɛrɛ la a dun jarala k'a fɔ sanu de bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ yan a bɛ bɔ jamana in dugukolo kɔrɔ cogo di o bɛ taa nin cogoya la Musa Mara a kɛra sababu ye k'ale kɔni bila ka ɲɛfɔli kɛ k'a ka
a dusuma kasa yira a ko la a ye kuma min sɛbɛ a yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sanfɛla la n'o y'a ka page Facebook ye awa Musa Mara yɔrɔ a bilama min ye fanga ye a kɔni bɛ k'o ɲini n'o ye jamana ɲɛmɔgɔya ye a ye sɛbɛnni min kɛ a ko ONG ye sɛbɛnni min kɛ u ka rapport kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ Mali kɔni tiɲɛ yɛrɛ la nafolo min bɛ taa k'an to jamana o de ka ca kosɛbɛ nin sanuko in na a ka kan ko jamana faamaw k'a lajɛ Mali sanu bɛ bɔ kaba a bɔli bɛ daminɛ yɔrɔ min na a bɛ doni yɔrɔ min na a bɛ taa jamana minnu kɔnɔna la jamana kan k'a lajɛ ka sigi dɔw kɛ walima ka jateminɛ baw de boloda walasa jamana ka nafa kana taa nin sanuko in na sanu bɛ bɔ an fɛ yan nɔ nka jamana an ta bɛ ɲini kana kɛ dɛgɛsusu kolonkala ye Musa Mara ko de ko kan ka ɲɛɲini walasa Mali sanu a kana kɛ a bɛ bɔ anw fɛ yan anw ta bɛ k'a la an ɲɛ b'a la ye limanaw min bɛ tali kɛ vérificateur général sɛgɛsɛgɛli Mali ka cakɛda min bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa jamana nafolo a kana kɛ a bɛ tunu cogo tɛ don a la vérificateur général de bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka gafew sɛbɛn nin tununa nin yɔrɔ in na a sɛbɛnnen filɛ nin k'a ka rapport min ni o kɛra cakɛda dɔ b'an fɛ o k'a ma ko agence de promotion touristique du Mali APTM jala k'a fɔ u ka baara minnu kɛra san 2019 san 2020 san 2021 ani san 2022 vérificateur général y'a yira k'a fɔ tiɲɛna ko nafolo dɔw bɛ yen olu ma don u donda fɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛra nin ye a jala k'a fɔ nafolo min tununa ni o ma se ka dɔn taayɔrɔ ma se ka dɔn k'o bɛ se miliyari 1 o de ma don a donda fɛ i n'a fɔ vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo min na o mana bɔ yen limanaw soirée Bamako kelen ka kunnafoni na a jala k'a fɔ kɛnyɛrɛ sɔrɔbosoba min bɛ yen n'o ye Mamadu Ɲagando ye PDG NDC ko ko a ma segin kaso la fiyewu nin kɔni kɛra dabalibanko ye sabu Mamadu Ɲagando limanaw ale ka kaso bɔli a kun fɔra k'a fɔ k'a bɔra kaso la yɔrɔ taji ko mankan de b'a yɛrɛ nɔfɛ a jala k'a fɔ ko ale bɔli kaso la a ma tɛmɛ heure damadɔ kan ni jateminɛ kɛ araba tɛmɛnin mai kalo tile 29 san 2024 na société NDC ɲɛma a jala k'a fɔ a kuma cayara bɔlɔlɔw sanfɛ Bamako yan kosɛbɛ k'a fɔ ko Mamadu Ɲagando n'o ye taji feerelangana ye ko a bɔra kaso la Cour suprême ko a ye liberté provisoire d'a ma nka limanaw maaw nana bɔ min kalama a kɛra i n'a fɔ ko balana ko l'heure damadɔ dɔrɔn finitigiw de taara a nɔfɛ f'a ka denbaya la a bɔlen kaso la ko k'a bɔra yɔrɔ min na k'a ka segin yen nɔ min bɛ tali kɛ société Ɲagando distribution compagnie n'o ye NDC a ɲɛma ye k'a tilala ka bila mandat de dépôt la tuguni yɔrɔ hakililajigin na kabini mai kalo tile 4 kalo tɛmɛnen o tile 4 a kun bilala kaso la ka sababu kɛ ko taji min bɛ yen ni u bɛ ta ka di énergie di Mali ma a yɛrɛ kelen kun tɛ min ye Mamala ye o fana kun b'a ko da fɛ nka Mamala na kɛ ale bilala min ye Mamadu Ɲagando ye n'o ye NDC ɲɛma ye ale fana ka bilali kuma kun fɔra mai kalo tile 29 tɛmɛnen araba tɛmɛnen limanaw maaw nana bɔ min kalama ko a segira heure damadɔ dɔrɔn a bilalen kɔfɛ ɲininkali damadɔ bɛ yen fasiri y'o kɛ o ye k'a fɔ Mamadu Ɲagando caution ko kuma min fɔra n'o ye ka nafolo sara walasa i ka se ka liberté provisoire sɔrɔ o sarala wa walima min bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ko fɔ olu de ye nin ko in olu de ye u kangama a ko a bilali la wa PDG NDC munna a segira ka taa kaso la nin de ye ɲininkali ninnu ye limanaw kunnafoni filɛ an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ ni fasiri de sɛbɛn min ye limanaw o ye Mali Tribune kumana Mali Tribune y'a jira k'a fɔ ko Sirakɔrɔ Birigo filɛ nin ye Kita mara la ko jamanaden dɔw wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'o ye déplacé ye nka nin kuma cayalen bɛ bi kosɛbɛ Sirakɔrɔ Birigokaw fɛ yen nɔ jala k'a fɔ ko a bɛ se maa 300 ma cɛ ni musow la denmisɛnninw yɛrɛ b'a la minnu i n'a fɔ maire b'a ɲɛfɔ cogo min na n'o ye colonel Abu Sidibe ale b'a ɲɛfɔ cogo min na k'a fɔ nin ko in kɛmɛ ka Sirakɔrɔ Birigokaw k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ sabu maaw ka hakilila tɛ kelen ye ni maa kofɔlen minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la Bamanciw ka ɲɛsiranya la k'a bɛ se dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn na
camion fila o de fara tewu maaw la minnu bɛ n'u y'u kunda sirakɔrɔ birigokaw fɛ yen nɔ kan dɔw bɔra nara dɔw bɔra kolokani dɔw bɔra jijeni a n'a ɲɔgɔnna caman mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'a bɛ se maa 800 ɲɔgɔnna de ma nka maire ale ka ɲɛfɔli la ko maa 300 de don o maa 300 in na maa 100 ni maa 50 b'a la olu ye denmisɛnnin fitininw minnu ye denmisɛnnin fitinin musomaninw walima cɛmisɛnninw ko denmisɛnnin kelen b'a la o ye kalanden ye maire yɛrɛ y'o ta k'o don kalan na a jala k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen na ɲɛfɔli minnu kɛra maire ka ɲɛfɔli la sirakɔrɔ birigo ko ɲɔgɔn ye dɔ kɛra n'o ye ɲɔgɔn ye balalen ye walasa ka se ka ninnu ka ko k'a ta ba la nka o n'a ta o ta limanaw ko kamanagan de bɛ sirakɔrɔ birigokaw kan sabu dɔw ma da maa kofɔlen ninnu na dɔw y'a jira k'a fɔ k'a bɛɛ siya kelen maaw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ko u man ka na k'u dorogo maaw cɛla nin cogoya la nka o n'a ta o ta maire kɔni ale ko maaw man ka siga ninnu na ko malidenw don ale yɛrɛ ye kunnafoni bɛɛ sɔrɔ u ka koɲɛ la ka ban ale yɛrɛ y'o kunnafoniw di a kan ka di yɔrɔ min na n'o ye jamana faamaw ye nka o n'a ta o ta limanaw ko groupe whatsapp minnu bɛ sirakɔrɔ birigokaw fɛ ani bɔlɔlɔw sanfɛla la ye caman de bɛ k'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen minnu n'o ye déplacés ye n'u bɔra an bɔra ka dugu minnu fɔ sisan nara ni kolokani ni jijeni a n'a ɲɔgɔnna caman ko u ma da u la sabu k'a bɛ se ka kɛ maaw don minnu bɛ janfan na walima banbaanciw don ko maire ka u lasago yɔrɔ wɛrɛ fɔlɔ a na kɛ maire de fana ma sɔn o ma maire ko maa man ka ninnu kɛ u bolo kɔfɛ maa ye sabu malidenw don u siranna de u bɔra banbaanciw bolo n'a fɔra k'u nana yɔrɔ min na jatigiya la maaw bɛ tila ka u kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye tuguni limanaw mali tribune de ka kuma don ale mali tribune kelen ka kunnafoni la limanaw ko yɔrɔ min bɛ nin waati in kofɔ jigiya dɔ bɛ yen mali kɔnɔ yan n'o ye kuranko ye sabu jamanakuntigi ye baara dɔw koromokari n'o ye ka panneau solaire n'o ye ka tile bama yɛlɛma k'a kɛ kuran ye a bɛ n'a fɔ mali tribune ka gɛrɛ maaw olu kumana a ko la ko énergie solaire n'o ye ka kuran bama yɛlɛma ka tile bama yɛlɛma k'a kɛ kuran ye n'i taara ko gɛrɛnw na bi a kuma bɛ yen nɔ kosɛbɛ ko in kɔni a diya bɛ maaw ye kosɛbɛ sabu ko a na kɛ sababu ye Bamako yan a mana kɛ cogo o cogo kurantigɛ ni nin ko in banna san kelen ɲɔgɔn na o de fɔlen b'a la n'a banna kurantigɛ kɔni maa tɛna kuma mɛn Bamako yan bilen nka limanaw ko fɛn bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ bɛ fɛn na n'i ye tile lajɛ limanaw waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu bɛ yen bi gɛrɛ maaw de bɛ ka nin kuma fɔ ko tile bɛ se ka kɛ a bɛ yɛlɛma sabu waati mana yɛlɛma i b'a sɔrɔ kuranko in a bɛ se ka siri o fana na n'o ye panneau solaire ninnu ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o bɛ sen na limanaw ko ni fɛɛrɛ kura minnu tigɛlen filɛ nin ye ni panneau kuraw baaraw daminɛna Sanakɔrɔba ni Safo ka taa se Cakadugu ma a kuran yɛrɛ fanga ko a bɛ se mégawati 400 de ma n'o dun bilala sen kan ko Bamako n'a lamini na ko kurantigɛ kɔni tɛna bila nka ko maaw kan k'u hakili to waati yɛlɛma fana ale kɔlɔlɔ la n'i y'a lajɛ limanaw ko waati min fana fɔra a dilali la n'o ye san kelen ninnu ye yalima ko jamanadenw yɔrɔ waati kɔrɔtɔlen de bɛ bi kurantigɛ min bɛ sen na a kɛra sababu ye maaw ka cakɛdaw dɔw datugura dɔw yɛrɛ kɛra sababu ye k'u ka baaraw ka sunsuro yanni ni panneau ko in ka ɲɛnabɔ ko maaw bɛna kɛ cogo di mali tribune fana y'o ɲininkali k'a yɛrɛ la limanaw Ibirahima Ndiaye de ka fasiri don e ko a di dansigi kɛ bi kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma la ni ala sɔnna sini fana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ an na o lakale aw ye kuma yanni o cɛ an b'a fɔ ala ka waati wɛrɛ yira an na. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashon ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashon k'aw ye togo ɲɛ. Infashon ni aw mago bɛ qualité la.